Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye juillet kalo tile 8 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Kajolo kɔrɔmugu sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu ɲɛma ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka kuma ka ɲɛsin a ka Mali autorités ma a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi coton minnu yɛrɛ kɔni sɛnɛnen bɛ olu bɛ ka jateminɛ k'a fɔ fɛn ɲɛnama dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ ka na coton nin na o fɛn ɲɛnama ninnu dun yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don coton na o de kɔni a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka na ni fɛn ɲɛnamani fagalanw yɛrɛ kɔni walasa olu ka se ka u yɛrɛ ɲini ka bɔ nin fɛn na ko ne ta an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka san 2025 ka don san 2026 coton campagne ko yɛrɛ kɔni ko o bɛ danger la kosɛbɛ. An ka Mali sanfɛ kalanso école karamɔgɔw ka syndicat ni o ye SNES yɛrɛ kɔni kabini wagati tɛmɛnenw na olu ye laseli kɛ k'u ye préavis de grève dɔ yɛrɛ kɔni bila an ka Mali ministère yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la o k'olu kuma yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na école karamɔgɔ ninnu bɛ laseli kɛ ko kunu tɛnɛn juillet kalo tile 7 san 2025 k'olu bɛna na heure 144 grève yɛrɛ kɔni boloda ko nin daminɛna nin don kofɔlen na grève kofɔlen k'ale kun yɛrɛ kɔni bɛ cɛ sibiri nata in na juillet kalo tile 12 san 2025 école karamɔgɔ ninnu ka kɔrɔfɔ la ko komi an ka Mali autorité mɔgɔw ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin olu ka préavis de grève yɛrɛ kɔni ma ko nin grève kofɔlen yɛrɛ kɔni daminɛna kunun tɛnɛn ka sanga ni lakanabaliya ye ale ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Tombouctou région ale kɔni bɛ alerte la kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ n'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen menacelen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye Tombouctou hiérarchie militaire ale kɔni b'a jira k'a fɔ ko Tombouctou région kɔnɔna na maa si kana sɔn ka migrants don i ka bolimafɛn kɔnɔna na ka bɔ n'u ye yɔrɔ dɔ la k'i bɛ taa n'u ye yɔrɔ dɔ la walima ko yamaruya tɛ maa si yɛrɛ kɔni bolo ni ka migrant yɛrɛ kɔni lasi i ka so kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa ka se ka Tombouctou région maaw yɛrɛ kɔni ka lakana sabati ko la a b'a laɲini Tombouctou sigibaa maaw fɛ u bɛɛ lajɛlen ka nin mesure kofɔlen yɛrɛ kɔni labato walasa u ka se ka an ka finitigiw dɛmɛ ka yɔrɔ kofɔlen lakana sabati. Juillet kalo tile 3 tɛmɛnen san 2025 tile bi Wadiye mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen ye village Masina mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔ minnu tun bɛ moto kan n'u ma lakodɔn olu kɔnɔna na attaque kɛ ni ka ɲɛsin nin village maa ninnu ma attaque min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka mɔgɔ 2 bɔnɛ ani na ka maa 1 jogi ale ni maa 1 an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni ɲininen bɛ nin village sigibaa maa ninnu fɛ. Juillet kalo tile 4 tɛmɛnen san 2025 Bamaciwale ma olu ye attaque ba kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka finitigiw yɛrɛ kɔni ma o attaque in kɛra sababu ye ni ka Niger ka finitigi maa damadɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ o ni na o ko jaabi yɛrɛ kɔni na kari tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2025 Niger ka finitigiw olu ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni lase Yabale région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min kun kɛ kun de ye walasa Bamaciwale maa minnu ye ni attaque in kɛ ni ka ɲɛsin olu ka finitigiw ma ka se ka o maa ninnu bɔnɛ o ni na a yirala k'a fɔ ko Niger finitigiw yɛrɛ kɔni ka opération in senfɛ u sera ka Bamaciwale maa caman yɛrɛ de kɔni bɔnɛ o ni na. Roman Starovoyt yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen tun ye Russie yɛrɛ kɔni ka transport ministre yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko Vladimir Poutine n'o ye Russie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bilanen ka bɔ a ka ministeriya jɔyɔrɔ la ko heure damadɔni o yɛrɛ kɔni kɔfɛ ni ministre kofɔlen in taara i yɛrɛ faga ni marifa yɛrɛ de kɔni ye. Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale teri ale ni a jɛɲɔgɔn kɔrɔ ni o ye Elon Musk yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min Elon Musk ale kɔni ye Donald Trump ka campagne yɛrɛ kɔni financer kosɛbɛ wa Donald Trump yɛrɛ kɔni nalen fanga la maa fila ninnu kun gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka an y'a jateminɛ wagati laban yɛrɛ kɔni na Donald Trump ale ni Elon Musk u kɔni bɛ ka kumakan juguw seri ɲɔgɔn kan ka d'a kan u bɛ fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o fɔɲɔgɔnkɔ ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni Elon Musk yɛrɛ kɔni ale a ka parti politique yɛrɛ kɔni sigi a dama ni o tɔgɔ kɛra ko parti de l'Amérique yɛrɛ kɔni o ko jaabi yɛrɛ de kɔni na Donald Trump ale y'a jira k'a fɔ ko min ye Elon Musk ye k'a kunkolo bɛ k'a bila yɛrɛ kɔni ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na.
Kajolo mara kɔnɔna na kɔrɔmugu sɛnɛyɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ o kɔrɔmugu sɛnɛnaw y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu jɔrɔlen don kosɛbɛ ka d'a kan ko fɛn ɲɛnaman dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ menace olu ka kɔɔrikolo forow yɛrɛ kɔni ma. Kajolo soslokali caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Kajolo mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɔrɔmugu foro caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o kɔrɔmugu forotigiw y'a yira k'a fɔ ko min ye nin fɛn ɲɛnaman ye ni ale tɔgɔ ye Jasidi yɛrɛ kɔni ko a bɛ ka ye kosɛbɛ olu ka dannikɛfɛnw na. O ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ne ka o kɔrɔmugu sɛnɛna nin yɛrɛ kɔni jatigɛ kosɛbɛ ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min ni fɛn ɲɛnama ninnu tiɲɛni nɔ ka bon kosɛbɛ coton yɛrɛ kɔni foro la coton sɛnɛna nin y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ka laɲini fanba yɛrɛ kɔni de ye jumɛn o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni walasa nin fɛn ɲɛnamani in kana na caya olu yɛrɛ kɔni ka kɔrɔmugu forow la cogo min kɔrɔmugu nin yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi a ka kɛ campagne duman yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni caman kana na don u ka forow la. Yakuba Kone ni ale ye Kajolo coton sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni ka ɲɛmaa ye ale kumana nin ko yɛrɛ kɔni k'olu kɔmi k'a y'a yira k'a fɔ k'ale jɔrɔlen don kosɛbɛ ni Kajolo yɛrɛ kɔni kɔrɔmugu sɛnɛko ta fanfɛla ka d'a kan ko san 2025 ka don san 2026 kɔni kɔnɔna na ko coton sɛnɛ campagne yɛrɛ kɔni ko o bɛ ka daminɛ cogo jugu yɛrɛ kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu coton sɛnɛlaw problème caman yɛrɛ kɔni bɛ olu da la o dɔw ye olu ka salon kɔrɔmugu sɛnɛ campagne wari bɛɛ lajɛlen ma di olu ma autoritéw fɛ engrais tɛ olu bolo ale ni dugukolo entretien ko yɛrɛ kɔni ko o gɛlɛya fɛnɛ bɛ olu kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni gɛlɛyaba saba nin de tun bɛ olu kan ko nka dɔ wɛrɛ fɛnɛ nana fara ko in kan ni o kɔni ye nin fɛn ɲɛnama ninnu nali de nka a bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ma Yakuba Kone yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale n'a sɔrɔ ni gɛlɛya nin yɛrɛ kɔni bɛ olu kan an ka Mali autoritéw olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa olu Kajolo coton sɛnɛlaw yɛrɛ kɔni ka juru min bɛ u la ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka olu bɛɛ lajɛlen tɔ sara ko nka engrais ko dɛsɛ min yɛrɛ kɔni bɛ olu la k'o tɔ bɛ ka cari kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko foro minnu sɛnɛna mai kalo ale ni juin kalo daminɛ yɛrɛ kɔni na o foro ninnu engrais ko dɛsɛba yɛrɛ kɔni bɛ olu la ka d'a kan an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi o coton foro nin yɛrɛ kɔni sera engrais kɛ ko kuma de la min ye Jasidi ko ye ni nin fɛn yɛrɛ kɔni ye fɛn ɲɛnamani ye n'a bɛ tiɲɛniba yɛrɛ kɔni don dannikɛfɛnw la Yakuba Kone a kɔni y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na nin fɛn ɲɛnama ninnu yɛrɛ kɔni donna Kajolo foro caman na ko wa ni foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ walasa ka se ka olu débarrasser ka bɔ nin fɛn ɲɛnama nin yɛrɛ kɔni na ko coton campagne bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ tiɲɛ ka d'a kan u tɛna sebaya foyi sɔrɔ a la ko fɛn ɲɛnamani ninnu ka jugu kosɛbɛ o tiɲɛni da yɛrɛ ka bon Kajolo kɔrɔmugu sɛnɛnaw ka président ka kɔrɔfɔ la ko fɛn minnu bɛ se ka nin fɛn ɲɛnamani nin yɛrɛ kɔni faga ni o ye phytosanitaire yɛrɛ kɔni ko caman maralen yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko nka nin fɛn nin yɛrɛ kɔni tilali bɛ ka kɛ polémique ko de ye an ka jamana kɔnɔna na a bɛ hakilinajigi kɛ ko salon Kita mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni tun bɛ ka fɔ nin localité kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ na ni maaw tun bɛ k'a yira k'a fɔ ko phytosanitaire ninnu ye fura ye minnu bɛ se ka nin fɛn ɲɛnamani yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko o kɛra sababu ye ne ka maa caman bɔnɛ ani na Kita mara kɔnɔna na Yakuba Kone ka kɔrɔfɔ la ko ŋunuŋunu kuma min yɛrɛ kɔni tun bɛ Kita mara kɔnɔna na don kelen da kelen kuma yɛrɛ kɔni ma tiɲɛ tigɛ ko nka a kɔni kɛra sababu ye ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u janto ni fura in na Kajolo kɔrɔmugu sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni ka président ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko fura fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min bɛ se ka fɛn ɲɛnamaniw kɛlɛ ka bɔ foro kɔnɔna na ni o ye phytosanitaire yɛrɛ kɔni ko fura mana kɛ suguya o suguya yɛrɛ kɔni n'i m'a labara cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ a ɲɛfɔlen don cogo min k'i k'a dɔn k'a fɔ ko risque b'a bɛɛ de la ko nka nin ŋunuŋunu kuma minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ Kita yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na ko k'a fɔ ko fura ninnu de kɛra sababu ye ne ka maa dɔw bɔnɛ o ɲɛ na ko dɔw filɛ ne ka o ko yɛrɛ kɔni utiliser ka o kɛ u magoɲɛnaw ye o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni sɛnɛkɛlaw si ma se ka faamuyali sɔrɔ o yɛrɛ kɔni na caman bɛ k'i ba ka nin fɛn kofɔlen in kɛ i ka foro la ka d'a kan o ka kɔrɔfɔ la ko a bɛ mɔgɔ faga yɛrɛ de kɔni ko ka sɔrɔ n'i m'a labara cogo ɲuman yɛrɛ de kɔni na ni a ɲɛfɔlen don cogo min k'i kan ka i yɛrɛ protéger cogo min n'i ma o de respecter a bɛ se ka kɔlɔlɔw se i ma nin situation ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Kajolo kɔrɔmugu sɛnɛnaw bɛɛ lajɛlen bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autoritéw ale ni an ka jamana kɔrɔmugu sɛnɛnaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu maaw ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka fɛɛrɛ teliman dɔw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka olu débarrasser ka bɔ nin fɛn ɲɛnamani ninnu na teliya la ko engrais ale ni nin fɛn ɲɛnama ninnu yɛrɛ kɔni kɛlɛna furaw yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ teliya la ko coton sɛnɛla caman yɛrɛ kɔni kɛlen don k'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛna ban coton sɛnɛ yɛrɛ kɔni ma ka u ɲɛsin dannifɛn wɛrɛw ma k'o dun fɛnɛ ma ɲi yɛrɛ kɔni ko ye ɲuman yɛrɛ kɔni ye min i kana na juru to i kana yɛrɛ kɔni o de la k'a bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autoritéw ale ni an ka jamana coton sɛnɛlaw ka jɛkulu ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ teliman yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka na ni fura yɛrɛ kɔni min bɛ se ka olu débarrasser ka bɔ nin fɛn ɲɛnamani ninnu na ka d'a kan fɛn ɲɛnama ninnu k'u tiɲɛni nɔ ka bon kosɛbɛ
ko komi an ka Mali kalanko autorité maaw yɛrɛ kɔni ma olu jaabi mais an ka Mali sanfɛ kalanso école karamɔgɔw ka syndicat n'o ye SNESIP maaw yɛrɛ kɔni olu ye décision ta k'u kun y'u ka préavis de grève min yɛrɛ kɔni bila min kun bɛ daminɛ kunu tɛnɛ juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 ko ni grève kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ to sen na ko wa grève yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ sibiri nata in na juillet kalo tile 12 san 2025 sanfɛ école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka syndicat ka kɔrɔfɔ la k'olu kɔni bɛ grève yɛrɛ kɔni daminɛ ka d'a kan juin kalo tile 18 tɛmɛnen san 2025 olu ye préavis de grève dɔ yɛrɛ kɔni bila an ka Mali sanfɛ kalanso autorité maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la préavis de grève min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ɲani juillet kalo tile 7 cɛ san 2025 ko laɲiniba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu fɛ ne ka ɲini an ka Mali autoritéw fɛ ko n'o laɲiniw yɛrɛ kɔni ma sabati ɲani date kofɔlen cɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ u ka grève daminɛ wa école karamɔgɔ ninnu y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tile 7 yɛrɛ kɔni sera ka sɔrɔ olu ye laɲini minnu yɛrɛ kɔni kɛ autorité maaw fɛ o ma sabati wa autorité maaw ma kan jɔnni fɔ olu ye a ko ɲɛ kan SNESIP maaw yɛrɛ kɔni bɛ dénonceli kɛ ko kumaɲɔgɔnya jɛlen ma tɛmɛ olu ni an ka Mali autoritéw ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa olu bɛ baara kɛ lahalaya minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni olu ka ɲɛnamaya lahalaya yɛrɛ kɔni bɛ cogo min olu y'a jateminɛ k'a fɔ ko ninnu jatilen tɛ kosɛbɛ an ka Mali autoritéw fɛ a communiqué kɔnɔna na sanfɛ école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka syndicat bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin u ka militants bɛɛ lajɛlen ma k'u ka to jateminɛw kɔnɔna na u ka to syndicat yɛrɛ kɔni ka décision yɛrɛ kɔni kɔfɛ wa a bɛ sinsin a ka militants bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ko ye laɲini fɛn fɛn kɛ an ka Mali autoritéw fɛ k'olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen ka sabati hali si kana na kɛ ka foyi to kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autoritéw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin SNESIP maaw yɛrɛ kɔni ka nin grève ko in yɛrɛ kɔni ma nka kabini juin kalo tile 18 tɛmɛnen san 2025 sanfɛ école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ k'u kun ye préavis de grève yɛrɛ kɔni bila an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o y'a yira k'a fɔ ko kabini o wagati fo ka na se an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autoritéw ka kumaɲɔgɔnyaw kɔnɔna na u ma kuma jɔlen yɛrɛ kɔni fɔ olu ɲɛna ko yɛrɛ de kɔni na olu ka nin grève ko in daminɛ ni grève min daminɛlen filɛ an ka Mali sanfɛ école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ o kɔni bɛ tiɲɛni kɛ an ka jamana sanfɛ école caman yɛrɛ kɔni ko wa a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ne ka écoledenw bila retard la kosɛbɛ ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ grève yɛrɛ kɔni mana kɛ écoledenw olu de ye ko in yɛrɛ kɔni victime ye nin yɔrɔ la an bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ma k'a laɲini don u fɛ u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa u ni école karamɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka se ka ɲɛ ko la cogo min écoledenw olu kɔni bɛ se ka continuer n'u ka école latagaw ye a bɛ wagati damadɔ yɛrɛ kɔni bɔ min ye Tombouctou ye ne ale an ka Mali région dɔ ye yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ alerte ba yɛrɛ de kɔni na ka d'a kan bisigalen don k'a fɔ ko Banbaciwale ma olu bɛ fɛ ka attaque kɛ ne ka ɲɛsin nin région kofɔlen ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye Tombouctou ye ale bɛ alerte yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka nin région kofɔlen in sigibaa n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati Tombouctou hiérarchie militaire maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka baaraw caya kosɛbɛ walasa ka se ka nin yɔrɔ kofɔlen in sigibaaw n'u bololafɛnw ka lakana sabati région in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ale ni menace min yɛrɛ kɔni bɛ u kan ka dɔ bɔ menace in yɛrɛ kɔni na Tombouctou hiérarchie militaire bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka lakanabaliya min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka o wuli ka bɔ yen nɔ maa minnu bɛ déplacement yɛrɛ kɔni kɛ région kofɔlen in na ni bisigali bɛ ka kɛ olu la k'u ka déplacement yɛrɛ kɔni man ka tɛ ka kɛ u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ne ka dankari o déplacement ninnu na walasa Tombouctou région kɔnɔna na ka se ka lakanako yɛrɛ kɔni tɔ renforcer kosɛbɛ Tombouctou autorité olu kɔni bɛ communiqué dɔ kɛ juma tɛmɛnen juillet kalo tile 4 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ laseli kɛ Tombouctou population ale ni Tombouctou transporteur yɛrɛ kɔni ka syndicat ma mesure kura dɔ tali la Tombouctou autorité maaw fɛ Tombouctou autorité militaire yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yamaruya tɛ Tombouctou transporteur yɛrɛ kɔni bolo u ka tunkarakew yɛrɛ kɔni don u ka bolimafɛnw kɔnɔna na ni ka taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛw la wa yamaruya tɛ Tombouctou population maaw fɛnɛ bolo u ka tunkarake yɛrɛ kɔni bisimila u fɛ yen nɔ communiqué kɔnɔna na hiérarchie militaire b'a yira k'a fɔ ko mesure kofɔlen in labaarali bɛ daminɛ kabini sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 5 san 2025 Tombouctou fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ko a mesure yɛrɛ kɔni takun de ye walasa fɛɛrɛ minnu latigɛlen bɛ autorité militaire fɛ walasa ka Tombouctou région lakanatɔ sabati ka se ka o fɛɛrɛ ninnu ka dɔ fara olu kan kosɛbɛ cogo min nin ville kofɔlen sigibaaw n'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana région in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na hiérarchie militaire yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ka communiqué kɔnɔna na k'a jigi dalen don a kan k'a fɔ ko Tombouctou population maaw bɛɛ lajɛlen ye mesure in yɛrɛ kɔni faamu ko wa maa o maa yɛrɛ kɔni i tulo ja n'i ma mesure in yɛrɛ kɔni labato k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction yɛrɛ kɔni bɛ ta i kama nin yɔrɔ in na an bɛ Tombouctou maaw yɛrɛ kɔni kunnafoniya
ko ni tungarake yɛrɛ kɔni sera u ma walima ni kɔkannamɔgɔw sera u ma ville kofɔlen kɔnɔna na ko a yamaruyalen tɛ u fɛ bilen u ka ma bisimila u ka sow yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni ye transportɛriw ye k'a laɲininen don u fɛ u kana na tungarake walima kɔkannamɔgɔw don u ka bolimafɛnw kɔnɔna na ka bɔ n'u ye yɔrɔ dɔw la ni ka taa se ni o yɔrɔ wɛrɛw la ka d'a kan ko n'u kɔni minɛla a la autorité m'aw fɛ ko sanction bɛ ta u kama. Masina cercle kɔnɔna na village dɔ bɛ yen ni o tɔgɔ ye ko Tilebi Wadi yɛrɛ kɔni a yɛlɛla k'a fɔ ko juillet kalo tile 3 tɛmɛnen san 2025 maamafɛntigi dɔw ni minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ moto kan k'olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni village sigibaa maa ninnu ma wale min kɛra sababu ye ni ka maa 2 bɔnɛ ani na ka maa 1 yɛrɛ kɔni jogin mɔgɔ 1 fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko village yɛrɛ kɔni maaw tɛ ni maa kofɔlen in ta yɔrɔ dɔn o kɔni b'a yira k'a fɔ ko maa in tunnen don ka bɔ village in kɔnɔna na susu ka kɔrɔ fɔlɔ u b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra maamafɛntigi dɔw de fɛ minnu tun bɛ moto sanfɛ wa Tilebi Wadi ye autorité locale yɛrɛ kɔni ye kuma in tiɲɛtigiya k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na maamafɛntigi dɔw nana attaque kɛ ni ka ɲɛsin ni village sigibaa maa ninnu ma autorité locale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa maa minnu yɛrɛ kɔni nin wale jugu in kɛ ka ɲɛsin population maaw ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu nana minɛ ale ni ko sɛgɛsɛgɛli baara wɛrɛ fɛnɛ bɛ ka kɛ min bɛna kɛ sababu ye ni maa min tunnen don ka bɔ village in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka a ye yɛrɛ kɔni cogo min n'a sɔrɔ a bɛ banbaci wale maa ninnu de bolo ka se ka ni maa kofɔlen ni kisi ka sɔrɔ baasi foyi m'a sɔrɔ. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na. Juma tɛmɛnen juillet kalo tile 4 san 2025 banbaci wale ma olu taara attaque kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka finitigiw ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Niger ka finitigi 10 bɔnɛ u ni na a yɛlɛla k'a fɔ ko o maa yɛrɛ kɔni ka nin attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yɛlɛla k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka nin attaque yɛrɛ kɔni kɔfɛ Niger finitigiw olu kɔni ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ Yabale région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération kun kɛ kun de walasa banbaci wale maa minnu taara nin attaque kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka finitigiw ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ o ni na Yabale région ye Niger jamana kɔnɔna na min lakodɔnnen don kosɛbɛ ni banbaci wale activité yɛrɛ kɔni u ka yɔrɔw la wa a yɛlɛla k'a fɔ ko Niger ka finitigiw kɔni opération in daminɛ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2025 opération in lancera o y'a sɔrɔ kari don tilengafɛla yɛrɛ kɔnɔna Niger finitigiw yɛrɛ kɔni ka drone de surveillance dɔw yɛrɛ de kɔni ye banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ de kɔni ni région kofɔlen in kɔnɔna na kabini Niger ka finitigiw ka drone de surveillance kɔni ye banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ye région kofɔlen in kɔnɔna na o yɔrɔ bɛɛ la Niger ka drone armée 2 ale ni hélicoptère d'attaque 1 yɛrɛ kɔni wulila teliya la walasa ka se ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni ma minnu kun bɛ Yabale région de kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ ko Niger finitigiw ka drone n'u ka hélicoptère kɔni ye farapu minnu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa ninnu ma o kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa ninnu ka bolimafɛn caman yɛrɛ kɔni tiɲɛ a kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni faga o ka ca ni banbaci wale maa ta ye Niger ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tilalen u ka farapu yɛrɛ kɔni na o bannen Niger ka finitigiw yɛrɛ kɔni wulila kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kɛlɛ kɛ dugumana na olu yɛrɛ kɔni wulila teliya la walasa ka se ka taa Yabale région in kɔnɔna na walasa maa minnu sera ka u yɛrɛ tila ni ka bɔ ni farapu ninnu na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o maa ninnu fɛnɛ bɔnɛ u ni na Niger ka finitigiw kɔni ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2025 Yabale région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛlɛla k'a fɔ ko opération in na Niger ka finitigiw ye sebayaba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ a la wa a y'a yira k'a fɔ ko Niger ka sanfɛ kɛlɛkɛlaw ale ni duguma kɛlɛkɛlaw yɛrɛ kɔni k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka baaraw dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye cogo min yɛrɛ kɔni banbaci wale ma olu kana se ka tila cogoya si la nin yɔrɔ in na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka finitigiw ma u ka cɛsiri baara yɛrɛ kɔnɔna ni opération in kɔnɔna na Niger ka finitigiw minnu bɔnɛna u ni na attaque tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna an bɛ dɔw yɛrɛ de kɔni kɛ o finitigiw ye k'Ala ka baara wɛrɛ dali nɔgɔya u ye don tɛmɛnenw na Russie jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni ale ka transport ko ministre ni o ye Roman Starovoyt yɛrɛ kɔni Vladimir Poutine ale kɔni ni maa kofɔlen bila ni ka bɔ a ka ministeriya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ko Vladimir Poutine yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka ministre kofɔlen bɔ a ka ministeriya jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ɛri damadɔ o kɔfɛ ministre taara i yɛrɛ faga ni marifa yɛrɛ kɔni ye Odinsovo mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera Russie ka kunnafonidilaw yɛrɛ de kɔni fɛ o b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko ni maa kofɔlen kun bɛ Russie ka transport ministeriya la kabini san 2024 mai kalo wagati de ko ɲani Roman Starovoyt yɛrɛ kɔni ale ka kɛ transport ministre Russie jamana kɔnɔna na o y'a sɔrɔ Kursk région a kun ye o gouverneur yɛrɛ de kɔni ye Russie jamana kɔnɔna na
Komi yɛrɛ kɔni y'a to Vladimir Poutine ale ni ministre kofɔlen yɛrɛ kɔni bɔ a ka ministeriya jɔyɔrɔ la Rusika kunnafonidilaw u tɛ ɲɛfɔli kɛ o ko nin yɛrɛ kɔnɔ na o kɔni ye kunnafoniya min yɛrɛ kɔni lase ko ministre kofɔlen bɔra a ka ministeriya jɔyɔrɔ la dɔrɔn ko heure damadɔ o kɔfɛ a kɔni taara i yɛrɛ faga ni marifa ye Rusi jamana kɔnɔna na. Kari tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2025 Elon Musk ni ale ye waritigiba yɛrɛ kɔni ye États-Unis jamana kɔnɔ ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni laseli kɛ k'a ye parti politique dɔ yɛrɛ kɔni sigi ka États-Unis jamana kɔnɔ na ni o parti tɔgɔ de ye ko le parti de l'Amérique. Elon Musk yɛrɛ kɔni kelen ka a ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a bɛna a ka parti politique yɛrɛ kɔni créer min ye Donald Trump n'o États-Unis jamana ɲɛmɛ ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka kuma kɛ ka ɲɛsin Elon Musk yɛrɛ kɔni ka nin décision in ma a y'a yira k'a fɔ ko Elon Musk kunkolo yɛrɛ kɔni bɛ k'a bila an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min Elon Musk ni Donald Trump ninnu kun ka di kosɛbɛ wagati min Donald Trump ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka i ka campagne yɛrɛ kɔni kɛ wa dɔw ka kɔrɔfɔ la ko Elon Musk de Donald Trump yɛrɛ kɔni ka campagne musakaw caman yɛrɛ kɔni bɔ ko Elon Musk ye wari min yɛrɛ kɔni don Donald Trump ka campagne na ko ka ca ni $2 miliyɔn 270 yɛrɛ kɔni a Donald Trump yɛrɛ kɔni sigilen États-Unis jamana ɲɛmaya fɛn na a ye Elon Musk gɛrɛ la kosɛbɛ ka d'a kan Elon Musk yɛrɛ kɔni kun bɛ États-Unis ka gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye jɔyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni di Elon Musk ma ni o jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na Elon Musk yɛrɛ kɔni kun ka baara kun ye min ye dépense minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis gouvernement yɛrɛ kɔni kan ni kun tɛ dépense minnu na Elon Musk kun ka baara yɛrɛ de kɔni ye ka o dépense ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ u kan cogo min États-Unis gouvernement yɛrɛ kɔni ka waribɔw yɛrɛ kɔni bɛ se ka nɔgɔya cogo min nka y'a ye k'a fɔ wagati laban ninnu na maa fila ninnu ni o ye Donald Trump ni Elon Musk olu kɔni cɛ na u fɔra ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ u ka fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka projet de loi dɔ yɛrɛ kɔni voter États-Unis jamana kɔnɔna na o projet de loi yɛrɛ kɔni bɛ ko loi budgétaire yɛrɛ de kɔni a yirala k'a fɔ ko projet min bɛ Donald Trump bolo ni ka o kɛ États-Unis jamana kɔnɔna na o ko in yɛrɛ kɔni da man di Elon Musk ka entreprise la kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu ye ni ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye waritigiba fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la o fɔɲɔgɔnkɔ in yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye fo ka maaba fila ninnu yɛrɛ kɔni fara ka bɔ ɲɔgɔn na min ye Elon Musk ale tun bɛ jɔyɔrɔ min na États-Unis gouvernement kɔnɔna na démissionnera ni ka bɔ a ka o jɔyɔrɔ in na o wagati laban ninnu yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Donald Trump kunna a y'a yira k'a fɔ don labanw yɛrɛ kɔni na k'ali n'a sɔrɔ a bɛ taa parti politique maa dɔw de financer walima a bɛ politique maa dɔw jukɔrɔmadon ni wari de walasa olu ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Donald Trump kunna ko ale Elon Musk yɛrɛ kɔni bɛ o kɛ nka y'a ye k'a fɔ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2025 a ye laseli kɛ k'ale yɛrɛ de bɛna n'a ka parti politique sigi sen kan o ko jaabi yɛrɛ de kɔni na Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko Elon Musk ka nin décision ni o ye ka parti politique yɛrɛ kɔni sigi États-Unis jamana kɔnɔna na k'o décision ye ko langoloba k'ale Donald Trump yɛrɛ kɔni bolo ka parti politique sabanan sigi États-Unis jamana kɔnɔna na k'o ye ko langolo ne ko parti républicain n'o y'ale Donald Trump yɛrɛ kɔni ka parti politique ye ko olu bɛ ka sebaayaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni o parti politique ye États-Unis jamana kɔnɔna na ka ban donc ale yɛrɛ kɔni bolo parti politique sabanan nali kun foyi tɛ o la bilen ko parti politique les démocrates ni o ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ka opposant ye Donald Trump ka kɔrɔfɔ la ko o man yɛrɛ kɔni t'a dɔn o bɛ taa yɔrɔ min bilen ko nka o n'a ta o ta sanga ani wagati bɛɛ ye k'a fɔ États-Unis jamana kɔnɔna na parti politique ye fila dɔrɔn yɛrɛ de kɔni k'ale yɛrɛ kɔni bolo ka na ni parti politique sabanan États-Unis jamana kɔnɔna na o bɛ na ni ɲagami dɔrɔn de ye u ka politique ko yɔrɔ ta fanfɛla la ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ États-Unis jamana kɔnɔna na parti politique sabananw si ma deli ka sebaaya sɔrɔ o ma ɲɛ sɔrɔ ko la yɛrɛ ko yɛrɛ de kɔni na kulonkɛ fɛn fɛn ka di Elon Musk a bɛ se k'o bɛɛ kɛ n'a ka parti politique ye ko nka ale kɔni bolo parti politique sigilen ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛ k'o ye ko langolo ni ko kuntan dama dɔrɔn de ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Elon Musk kunkolo yɛrɛ kɔni bɛ k'a bila ko wa k'o bɛ ka parti politique sabanan ko min yɛrɛ kɔni créeli kɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ko parti politique sabanan yɛrɛ kɔni sigilen États-Unis jamana kɔnɔna na o tɛna na ni foyi ye farali hali ni basigibaliya yɛrɛ kɔni kɔ États-Unis jamana kɔnɔna na ko parti politique sabanan foyi ma deli ka ɲɛ sɔrɔ États-Unis jamana kɔnɔna na parti politique maa ninnu u bɛ se fɛn kelen min yɛrɛ kɔnɔna na k'u b'o kɛ États-Unis jamana kɔnɔna na o ye ka na ni farali hali ni basigibaliya dɔrɔn de ye ko wa parti politique les démocrates min yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na k'olu Donald Trump yɛrɛ kɔni ma tila o maa ninnu ka kow géré la k'u tɛna taa u sen fereke parti politique sabanan ko yɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na ale Donald Trump bolo min ye Elon Musk yɛrɛ kɔni ko o kunkolo bɛ k'a bila yɛrɛ de kɔni ko n'o tɛ a b'a dɔn k'a fɔ ko parti politique sabanan foyi ma deli ka ɲɛ sɔrɔ États-Unis jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan na carili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma